production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a ladɔniya k'a fɔ ko nin ye aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen ye n'o ye Mifashe Instar Mifashe Instar ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu barala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka fitinɛ yelen dɔ fɛ yen nɔ ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen art kɔnɔna na cɛlaka don haya ni an ko Isa Naloma a b'aw hakili jigi fɛn jumɛn na an bɛna se Isa yɛrɛ ma sisan mɔgɔ min don a bɛ n'a yɛrɛ f'a ɲɛna an b'a fɔ o la ko Isa i ni ɲankuma nba somɔgɔw baasi foyi tɛ baasi tɛ tɔɔrɔ tɛ nba aw sera ma diyara n ye ala kana kɛ juguma ye amina yarabi nin bɛɛ honneur de diɲɛlatigɛ nin bɛɛ bɛ baara in courage don an na o tuma la a y'aw bisimila ne yɛrɛ ka so a banna a y'aw bisimila n mɔkɛ fɛ yan a banna a diyara n ye o diyara n ye an b'a fɔ o la ko Isa yɛrɛ ye jɔn ye Isa tɔgɔ a n'a jamu Isa yala i furulen don wa Isa bɔra dugu jumɛn na i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi ne ba ni Dunbiya ne yɛrɛ Dunbiya de a banna an b'a fɔ o la ko an bɛɛ Dunbiya aba i bɔra i ka so i nana i ka so a banna n'i ye ɲininka ko Isa ye jɔn ye o question diyara n ye ne tɔgɔ yɛrɛ Jakarija Dunbiya n ka baara bɛnna Ɲɔgɔlɔn ma Ɲɔgɔlɔn kɔnɔna na cɛtiribɔ kɔnɔna la filimu turuni de Isa Sema n'o ye Isa Naloma ye a banna ne ye Kɔɲɔbilaka ye Kɔɲɔbilaka Sanakɔrɔba kɛrɛfɛ 7 km à Sanakɔrɔba ne fa tɔgɔ Fama Dunbiya ne ba tɔgɔ Astan Kulibali ba fila bɛ n bolo ani Ɲa Mayika muso bɛ n bolo ani den 3 a banna ŋɔni wagati na n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bajalan 3 ma Richard Pont kɛrɛfɛ sinon n yɛrɛ ka dugu ye Kɔɲɔbila de ok Isa faamuyaliba sɔrɔl'o la an b'a fɔ o la ko Isa yɛrɛ donna komi i y'a fɔ sisan nɔ e ye Ɲɔgɔlɔnbɔla ye Isa bɛ se k'a fɔ a donna Ɲɔgɔlɔn na cogo di i y'a kalan de kɛ wa walima i donna la cogo di de a diyara n ye diɲɛ ko ko sani k'a daminɛ i b'a kanu parce que n'i ye fɛn kanu a ka ca Ala yɛrɛ fɛ Ala b'i dɛmɛ i bɛ nɔ bɔ a ko la kabini ne bɛ premier cycle la ne ye art kanu ne wulila diɲɛ plateau sanfɛ ne b'o de fɔ n ka premier cycle directeur dɔ bɛ n'o ye Alex ye olu de y'anw don théâtre la kabini an bɛ premier cycle la n'o ye Ɲɔmi ye an bɛ n ka directrice fana fo Kajatu Keyita parce que ale fana sɔnna u bɛ to k'an libérer tuma dɔ Alex b'an dɛmɛ o tɛmɛlen kɔ ka na se second cycle la Musa Ba n'o Misi Ba o fana y'an don sketch caman na n'aw tun bɛ boli musomaninw kan u bɛ hakɛ to terme na musow kan musow ka u bɛ bali ka musow don u b'u bɔ ɔkɔli la ka t'u don furu la joona ya mariage précoce an ka sketch caman tun bɛ bolo kan o tɛmɛlen kɔ ne yɛrɛ ye art yɛrɛ kanu kosɛbɛ tuguni ne badenmuso de Ina kɛ fa kelen ba kelen n'o ye Awa Dunbiya ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Burukina ma nin wagati la madame ko nin b'a fɔ nin wagati la k'an ka foli belebeleba b'a ye fo yan fo Burukina ne tun bɛ bɔ école la n bɛ taa ale de lajɛ Ina la théâtre yɛrɛ tɔ kanu nana bonya n dusukun na n ye defu sɔrɔ n ye Ina concours kɛ n taara Ina la section art dramatique o kɛra n doncogo ye théâtre la d'accord o faamuyara Isa Isa bɛ se k'a fɔ i ye théâtre i ko k'i donna la mais i bɛ se k'a fɔ i donna la année min yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ko n donna la année min yɛrɛ kɔnɔna na k'an bolo e yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i ye n taara ka na yɛrɛ scène sanfɛ o ye 2006 2007 n ye Ina concours kɛ o la n yɛrɛ bɔra 2012 n'i kɔni donna Ina kɔnɔ ka tila ka t'i ka section bɛ art dramatique ma ne bɛ se k'a fɔ o de kuma i donna la parce que u bɛ scène yir'i la o kuma de ok faamuyali sɔrɔl'o la yala Isa bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara Ɲɔgɔlɔnbɔ kan oui ne bɛ baara wɛrɛ kɛ peut-être n bɛ se k'a fɔ a baara bɛɛ yɛrɛ Ɲɔgɔlɔnbɔ baara kɔnɔna de sinon moi je suis enseignant après l'Ina n taara spécialisé mise en scène na IUT Institut universitaire des technologies la mise en scène
Ok, n taara spécialisé mise en scène na. Et au fait 3 ans kɛ o la. Après la mise en scène, n ye collectivité concours kɛ. L'écriture là, c'était du jute. Moi, je suis enseignant. N ye Mopti servi pendant 4 ans. Après, n bɛ lycée de Sanangɔrɔba de la. N bɛ art dramatique cours dispensé. Moi, j'ai 6 heures dans la semaine. Oui, gouvernement à niveau, je suis salarié. Bon, sinon, à bɛɛ ye ɲɔgɔnlɔn kɔnɔna de ye. Parce que n ye kalan min kɛ n y'o baara de sɔrɔ. Mais ni kuma diyara n na n bɛ se k'a fɔ baara 2 de don. Parce que i b'o kɛ ni jeligaɲimi ninnu bɛ yen i bɛ t'o fɛnɛ kɛ. A banna. D'accord, Issa faamuyali sɔrɔl'o la. Mais an y'a ye k'a fɔ Issa ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye. Mais Issa bɛ ka taa ni musique sira fana ye sisan nɔ. Mun nana n'o hakilina ye Issa la? O ye créativité de ye. Parce que i ko question diyara n ye. Ni anw y'a fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ mɔgɔ dɔw tɔɔrɔ. I kɛra diɲɛ art fɛn fɛn kɛbaga ye. Théâtre de ye carrefour ye, a bɛɛ bɛ kɛ théâtre de kɔnɔ. Théâtre bɔla de bɛ se ka dɔnkili da. A bɛ se ka fɔli kɛ. A bɛ se ka dɔn kɛ. A bɛ se ka yirimɔgɔnin dilan. A bɛ se ka menuiserie métallique kɛ. A bɛ se ka bijouterie kɛ. Théâtre bɔla de bɛ nin bɛɛ kɛ. O de kɔnɔna na ne tora ka n sigi ka n penser est-ce que ne tɛ chanson comédie kɛ yan? Ne bɛ chanson comédie kɛ pour que ka denmisɛnninw de la nisɔndiya, ka denmisɛnninw la content. A ka di n ye ka continuer k'o fana kɛ ka fara n ka théâtre kan pour que ka jira dɔnkilidalaw la k'an fana bɛ se ka dɔ k'u ta la dɛ. A banna k'aw bɛ taa a bɛ dɔɔni k'a bɛɛ lajɛlen na. Ok, halisa Ala ka dɛmɛ kɛ. Nin bɛɛ y'a baara kɔnɔna création dɔ ye. Donc an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka nɔ bɔ ko ninnu na. Donc Issa. Naamu. I ka cɛtiri dɔ bɛ yen nɔ i yɛrɛ dɔn bugu n'i ma fili i ye acteur principal ye cɛtiri in kɔnɔna na mais mun nana ni cɛtiri in hakilina ye? Ni da tora yɛrɛ dɔn bugu la o diyara n ye. Ala ka an bɛɛ ci ɲuman na. Amina yarabi. Ni yɔrɔ la an bɛ n ka réalisateur fo n'o ye Bɔkari Sidibe. Ale an b'ale wele de ko ni ale yiriba dɔ ye mais n bɛ dugawu kɛ Ala ka to jamana k'a dɔn a ye a k'a dɔn anw comédiens fɛnɛ. Amina yarabi. U bɛ k'a dɔn a ye dɛ mais hali bi u k'a dɔn a ye kosɛbɛ k'a dɔn anw fɛnɛ. Bɔkari de ye réalisateur ye ale de y'a ka yɛrɛdɔnbugu labɛn film labɛn ka casting kɛ personnage nana bɛn ne ma mais mɔgɔ dɔw fɛnɛ de ye ne proposer a ye n'o y'a yɛrɛ denmuso ye n'o ye Adja ye ka fara a ka assistant dɔ kan n'o ye cɛkɔrɔba Daɲogo ye commandant olu de ye ne proposer a ye Ala y'a kɛ ne taara ja la a tun bɛ ka acteur ɲini Ala y'a kɛ ne fɛnɛ bɛnn'o ma n ye baara kɛ film in kɔnɔ film in de kɛra sababu ye ka ne ka fitinɛ yelen dayɛlɛ diɲɛ mɔgɔ kan ko la dɔn vraiment n tɛ ɲina film in kɔ ne ye rôle min joué a kɔnɔ n'o ye Naloma ye Naloma ka di bɛɛ mais maa si tɛ fɛ a ka bɔ i ka du kɔnɔ o yɔrɔnin na an b'an hakili to banabagatɔw la Ala y'a di minnu ma u m'a ɲini Ala fɛ Ala y'a di minnu ma u m'a ɲini Ala la lajarabili de don ni an kan k'u dɛmɛ banabagatɔ bɛ du o du kɔnɔ u bɛ sigida o sigida la peut-être an bɛ kulonkɛ k'u fɛ mais an kan'u ka kulonkɛfɛnw ye an k'u dɛmɛ u sanuyalen ka ye kuma bɛɛ o yɔrɔ la ne ye film in joué olu ka personnage de kan vraiment n ye tɔgɔ sɔrɔ a la n ye tɔgɔ min sɔrɔ a la n b'a ɲini Ala y'a banabagatɔ di minnu ma Ala ka a falu ye siniɲɛsigi jɔ Ala k'a kɛ aljinɛ kɔnɔ dɔw bolo parce que Ala y'o jɛ Ala y'a jɛ na mais a ka taa ko wɛrɛ d'u ma ye. Amina. D'accord, faamuyali sɔrɔl'o la an b'a fɔ o la Mifa production jabaranin lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ halisa ko nin ye aw ka émission mandi de ye n'o ye Mifa chez Instar ye Mifa chez Instar ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an bɛ jɔn de fɛ yen ko o de ye Issa Naloma ye bi ta tɛ na kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ an tɛ fɛn fɛn dɔn Issa la Issa bɛ n'o bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ anw ɲɛna bi an b'a fɔ la Issa baara in kɔnɔna na gɛlɛya ti i ni mɔgɔ si cɛ
baara in kɔnɔna na i n'a fɔ i baara ɲɔgɔnw na théâtre yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ peut-être a bɛ se ka kɛ gɛlɛya b'i ni dɔ cɛ ne yɛrɛ t'a kalama mais ne yɛrɛ tɛ ala deli o la parce que baara in an tagala ni ɲɔgɔn ye wa n b'a fɔ nin ye réseaux sociaux de ye nin ye télé de ye fɛn bɛɛ de bɛ yan ni gɛlɛya bɛ ne ni min cɛ n'a tigi tulo bɛ na a k'a fɔ n ɲɛna n'a sɔrɔ ne jo t'a la n bɛ yafa ɲini a fɛ ni n jo yɛrɛ b'a la n bɛ segin ka yafa ɲini a fɛ parce que diɲɛlatigɛ ko n'aw kɛlɛla kɛlɛ nafaba t'a la dɛ kɛlɛ bɛ degun min se mɔgɔ ma a t'a hɛrɛ d'i ma gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne bɛ comédien humoriste ne bɛ bɛɛ ka bila la n'a mɔgɔ mɔgɔ ka di ne ne ka ji ka spectacle la n ka ji ka projet fɛn fɛn la n ka ji ka film na ni ye n wele n bɛ n ka emploi du temps d'i ma n'a bɛn n'i ma an bɛ taa jouer n'Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna d'accord faamuyali sɔrɔla la yala Isa ɲɔgɔnlɔnbɔ hokumu kɔnɔna na est-ce que e b'a ye k'a fɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ groupe dɔ la minnu b'a yira k'a fɔ k'i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ jamana ka baara la. ne bɛ groupe min na n'o ye groupe waleya de Bamako mais anw yɛrɛ kɔkɔrɔdonbaga belebeleba ye Bɔkari Sidibe réalisateur Fabe Jikɔrɔni ale yɛrɛ de b'anw dɛmɛ kosɛbɛ mais groupe in peut-être i bɛ sɔrɔ a ma lakodɔn kosɛbɛ jamana fɛ sinon ne b'o groupe de kɔnɔ mais groupe dennin don parce que an bɛ k'an jija hali bi an ye film dɔw yɛrɛ tourner k'a tɔgɔ da ko waleya ne yɛrɛ ye acteur principal a la ko cɛ bɛɛ cɛ a dasima ye wara ye pour que ka groupe in tɔgɔ bɔ hali bi groupe in yɛrɛ directeur de ne ye ne de y'a directeur ye a marché caman bɛ na ne ka sira kan groupe in kɔni ma ko ladɔn i bɛ sɔrɔ kosɛbɛ o de kosɔn ni n t'a dɔn ni jamana hakili b'a la mais an kɔni bɛ yan an tɛ taa an tɛ mɔgɔ ci n'Ala sɔnna Ala ka jamana hakili jigin a la parce que n'i y'a mɛn ko jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen de ko don i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ baara min na a bɛ se ka kɛ waati dɔw la i sigilen bɛ kɛ fɛn foyi nege tɛ k'i la mais ni i ye télé dayɛlɛ walima i donna réseau kɔnɔna na n'i ye nin fɛn ninnu filɛli daminɛ dɔrɔn a bɛ se ka fɛn caman ta i yɛrɛ kan d'accord Ala ka jamana hakili to a la halisa ok Isa i ka baara in kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ baara o baara gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna na a daminɛ ni sisan cɛla la ani i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o kan. Dieu merci baara in gɛlɛya tɛ fɔ ka ban hali jusqu'à présent an bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ a la peut-être ale gɛlɛya tɛ ban yɛrɛ mais kuma dɔ la i bɛ Ala waleɲuman dɔn fɛnɛ i bɛ fiɲɛbɔdaw sɔrɔ sinon baara in daminɛ an ye degunba sɔrɔ a la an ye degun sɔrɔ a la mɔgɔw b'aw saboter mɔgɔw b'aw nɛni mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ dɔw b'aw dɔgɔya mais o si m'a to an ye baara in bila parce que artiste surtout artiste comédien anw bɛ laseli de kɛ anw bɛ ladilikan de kɛ an bɛ rôle minnu jouer an jogo tɛ an bɛ musofili minnu don ka dɔnw kɛ an jogo tɛ an b'an balo yɔrɔ de ɲini ka jamana la bɔ ɲɛnafin na ka mɔgɔw bilasira an bɛ fatoya minnu kɛ an jogo tɛ an b'an baara de kɛ ka mɔgɔw bilasira ni malien public y'a faamuya ka se o niveau ma an ka responsable y'a faamuya ka se o niveau la a bɛ diya n ye parce que kuma dɔw la dɔw bɛ wele u bɛ kuma dɔw f'i ye mais n'i dayɛlɛ i ka baara bɛnn'a ma i bɛ Ala fo k'a barikada i bɛ to hali bi public kɔ. faamuyali sɔrɔla o la ok Isa i b'a ye k'a fɔ baara o baara i bɛ dɔ ɲɛ wa dɔ yɔrɔ b'i kɔ minnu bɛ ka wuli aw kɔ i n'a fɔ denmisɛnninw na i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna. n bɛ ladilikan minnu fɔ n dɔgɔninw ɲɛna ani an denw ɲɛna surtout TikTok parce que u caman ye théâtre yɛrɛ kɛ TikTok de ye TikTok c'est bien peut-être mɔgɔninfin lance yɔrɔ dɔ don dɔw bɛ lance yen i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la mais n'i ko k'u ka taa kɛnɛ yɛrɛ kan ka taa théâtre yɛrɛ bɔ face à face kɛ i b'a ye a dɔw i bɛ sa u tɛ se ka fɛn ɲɛnama kɛ san'u ka boli vidéo nɔfɛ u ka boli terrain nɔfɛ pratique u ka gɛrɛ minnu b'a dɔn troupe bɛ u ka gɛrɛ u la u k'u former wala n'i taara TikTok kan hali n'i diyara dɔ ye n'a ye wele k'i bila kɛnɛ kan don min na i b'o minɛn fɛnɛ fa k'o bɔ k'a ɲɛfɔ denmisɛnninw ye tuguni wari
sanu ka boli nafolo kɔ u ka boli baara nɔfɛ sanu ka boli nafolo kɔ u ka boli baara nɔfɛ ni bolila baara kɔ nafolo bɛ boli kɔ exemple caman bɛ ne bolo mɔgɔw bɛ yen nɔ u ye baara kɛ jamana in ye jamana ye caman t'a dɔn a ye jamana ma caman t'a dɔn a ye mais a dɔw kɔ lafiyara a dɔw kɔrɔbalen ye wari sɔrɔ baara in n'an b'a minɛn sɛbɛ la an ka minɛn sɛbɛ la parce que comédien yɛrɛ tɛ manamanamɔgɔ ye jamana in kɔnɔ comédien tɛ manamanamɔgɔ ye dɛ mais ala ka faamuyaliko ɲuman di an ni jamana kɔnɔdenw ni denmisɛnninw yɛrɛ ma minnu bɛ ka wuli baara in na ne ta ye delili de ye dɛ n b'o deli yɛrɛ de u ka gɛrɛ baara in dɔnbagaw la mɔgɔ caman bɛ ne wele ne b'a f'i ye ni ne ne wele kun ye pour que an ka vidéo caman de kɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ vidéo maniba ye mais na scène bɛ yan nɔ an bɛ improvisation kɛ an bɛ lecture de scénario kɛ an bɛ exercice kɛ contemporain ninnu danse ninnu an bɛ fɛn caman kɛ olu mɔgɔ bɛ ne bolo mais ni ko vidéo kɔni peut-être ne sɔrɔ man d'a la parce que ne bɛ mɛn k'i la munumunu la mais ni ko i bɛna répétition na ne bɛ dɛmɛ o la wala n'i sera mɔgɔ caman tɛmɛna ne ka canal in fɛ yan dɔw yɛrɛ kɛra TikTok star baw ye mais Dieu merci ni mɔgɔ nana i ka yɔrɔ la n'a dɔnna n'a avancera o de ka ɲi o ye ala o de ye hɛrɛ ye o ye ɲumanya dɔ ye ala b'a sari ye sinon hali kani ye ne dɔgɔnin promotionnel dɔgɔnin don mais a tɛmɛna ne ka scène sanfɛ yan ne ye n ka maître dɔw bɛ yen nɔ dɔ bɛ danse kɛ n'o ye Musa Dante olu degi dɔn na Demba Kanute olu degi mise en scène théâtre la mais bi Dieu merci kan ni tiktoker don mɔgɔ caman b'a dɔn n t'a dɔn u b'a fɔ cogo min na tiktok tezi wa n t'a dɔn mun de ye a faamuyara ne faamuya hakili b'a tɔ faamuya d'accord hakili b'a tɔ faamuya ok faamuyaliba sɔrɔl'o la Isa i ka cɛtiri dɔ bɛ yen nɔ ko ɲini nɛ ni ma fili i y'o fana acteur ye mun nana ni ɲini nɛ hakilina ye ɲini nɛ hakilila an ka réalisateur bɛ baara la ɲini nɛ paix et la réconciliation pour que ka jamana kɔnɔdenw parce que ni ani nɛ an tɛ taa an ka ɲɔgɔn to o ye tiɲɛ nord d'ici o Mali kɔnɔ fan o fan fo an ka siya woloma dabila an ka ɲɔgɔn minɛ kɛlɛ mun bɛ jamana kɔnɔ pour que a kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na i kɛra kɔrɔbɔrɔ ye o i kɛra bamanan ye o i kɛra dɔgɔnɔ o i kɛra fila o nin bɛɛ ye maliyɛn de ni nin nɛ filimu nana o de kama an ka muso minnu ye dekun sɔrɔ nord la ni binnu kɛra u ka banbagaciw fɛ ka filimu tourner pour que k'a yira mɔgɔw la u ye dɔw minɛ ka bago ma ne t'o jogo tɛ k'olu se ka jamana yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan pour que réconciliation ni paix bɛ se ka na cogo min na ni nin nɛ film tourné dɔw kan ne ye rôle principal jɛ a la ko Salifu d'accord Mifa production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw an b'a fɔ a ye halisa k'aw ka émission mandi de don n'o ye Mifa chez Instar ye ko bi ta turu bɛ jɔn na o de ye Isa Naloma ye ayiwa a yɛrɛ bɛ ka faamuyali sɔrɔ kow la halisa an ka taa dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ Isa ko la an bɛ n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn bi an b'a fɔ la Isa e yɛrɛ Isa filɛ nin ye mun de bɛ yen nɔ ko o ka di Isa ye ɲɛnamaya kɔnɔna na o diyara n ye ni ne yɛrɛ ma dɛsɛ fiyewu ni ne ma dɛsɛ ni jamana sera k'i hakili to ne la ne ma wari ɲini u fɛ dɛ parce que n'i ko i bɛ taa porte gosi bi a bɛ k'u kɔnɔ k'i nan'u ka wari minɛ k'o ka taa dun Boubacar Sidibe ne bila ka fɛn dɔ kɛ ne bɛ taa n jɔ sirada la n bɛ drapeau dɔn n bɛ Mali fɔ ka Mali kɔrɔta ka Mali fɔ ka Mali diya don maliyɛn bɛɛ dusukun na ka tila k'a jira Mali tɛ lagosi degun bɛ maliyɛnw kan k'a yir'u la wagatinin ko de don ni Ala y'an dɛmɛ transition président bɛ k'i seko kala cogo min na président wɛrɛw bɛ na u b'u seko kala ten ka Mali fɔ pour que minnu bɛ bɔ k'u bɛ pinɛw jeni ka fitinɛ lana jamana kɔnɔ k'olu mɔgɔw la sensibiliser ni état malien sera k'i hakili to n na parce que n bɛ a fɔ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ dɛ ne ka u ka sotaramani dɔ bɛ fɔ guwa b'a sanfɛ sajɛgɛni k'o sɔrɔ n tɔgɔ la ka sonorisation ɲɛnama sɔrɔ n tɔgɔ la ne yɛrɛ bɛ turupudenw fara ɲɔgɔn kan an bɛ Bamakɔ fan 14 an bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ karew kɔnɔ pour que ka mɔgɔw la sensibiliser jamana ko la parce que mɔgɔw bɛ yen u tɛ fɛn dɔw faamuya n'an sera ka ala a tɔ ka se ka sɔrɔ karibilanw ka sɔrɔ ka taa Mali yɛrɛ région caman na ka taa mɔgɔw la sensibiliser
maliko la pour que ka basigi na jamana kɔnɔ ka paix na jamana kɔnɔ malien bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ ba kelen fɛ ne Isa Naloba ne fɛnɛ o layidu ta jamana ne b'o k'u ye ala k'o nɔgɔya laloma ko de don ala k'o nɔgɔya n'ala sɔnna mun de man di Isa ye min man di ne ya e b'a dɔn diɲɛnatigɛ la min man di ne ya mɔgɔninfin ban ka fisa ni janfa ye o ye tiɲɛ adamaden ban ka fisa ni janfa ye ne Isa ne bɛ mɔgɔ fɛ n b'i fɛ ne t'i fɛ dɔrɔn n t'i fɛ n t'i musalaka kalabanciw dɔw bɛ yen nɔ kalabanciw de don i man d'u ye mais u b'a kɛ komi i ka d'u ye k'i ka sira janya i bolo mɔgɔ man di ye a datigɛndala yɛrɛ tɛ ni mɔgɔ man di ye ɲɛkumutigɛ yɛrɛ tɛ a yira karisa e ne yɛrɛ man ka collaborer e ne man ka vi ɲɔgɔn fɛ e ne man ka tagama ɲɔgɔn fɛ mais ka mɔgɔ faga jeli fini jɛman na ko jeli kana ye ala o de ka go ne dan diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ sinon fɛn bɛɛ ka di ne ye walayi n'o ko in sera ka nɔgɔya dɔɔni a ko min sisan e animatrice ne ka ko man bon ne ma ne b'a f'i ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye o ye tiɲɛ parce que n'i ye n kɔlɔsi acte caman bɛ yen m'olu k'i la dɔrɔn i b'a faamuya ko ne ka ko ma bon Isa ma wala an bɛɛ bɛ taa n ka sira fɛ o ka fisa ne ka i kin k'i fiyɛ o ye tiɲɛ i y'a ye wa d'accord faamuyali sɔrɔla la Isa dumuni jumɛn de ka di Isa ye i bɛna an ka walijuw ka kuma fɔ dɛ Cheikh Malfal Yiriba Jara a bɛ Kati ko m'an n'a musow fo ala ale ye ne ka waliju de ye ne ye Mali dɔnnibaga bɛɛ fo ka Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo ka Mali dɔnnibaga bɛɛ fo mais Yiriba Jara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ko ne ma ko ale de ye ne lajɔ a ɲɛkɔrɔ ko Isa i ye dumuni min kɛ n b'a f'i ye ne kelen bɛ ka kala turu a ka walijuya kan dɛ mais o don fana n ye kala wɛrɛ turu a la n dara la ale de ko Isa i ye tɛgɛdɛgɛna ni ɲugu de dun ni ne yɛrɛ sera ka tɛgɛdɛgɛna yɛrɛ tobi ko ɲuman sɔrɔ ou saga bɛlɛgɛlen mais n tɛ to fɛ zen dɛ n'i taara fɛ n'i ye to di a fɔ ni maloyar'i ma donc dumuni min yɛrɛ Isa t'o fɛ o ye to de o kɔni to ale tɛ parce que ale i b'ale dun kɔngɔ bɛ tila k'i minɛ o de y'ale fana goyani ou bien i bɛ sogonajiba k'a la ou bien jɛgɛnajiba mais o la mais yɛrɛ ko n b'i ka to dun k'i ka sogo ni ka jɛgɛnajiba bɛ min ka wuli ka ni sen fila ye Isa ye pourtant to dun ka di i jija a dunni na ni n taara fɛ don min na kana tobi dɔrɔn d'accord faamuyali sɔrɔla la Isa i ka film dɔ bɛ yen nɔ ko So ni Nɔsi ni ma fili i y'o fana acteur ye mun nana ni So ni Nɔsi hakilina ye toujours Bokar Sidibe ka ne Bokar ka produit mais ni réalisateur bɛɛ ka produit parce que Nigeria mɔgɔ caman ka plateau sanfɛ Aïda b'o la Gakou b'o la CNCM na n ye fɛn dɔw joué nɔ mais n ka fanga ka bon Bokar Sidibe ka niveau la So ni Nɔsi ale y'o fɛnɛ tourné k'an kɛ o acteur principal ye o fɛnɛ bɛ boli adamadenw ka taabolo ni an ka actualité ni fɛnw kan parce que n'a fɔra ko So ni Nɔsi so ka teli mais Nɔsi ka suma diɲɛnatigɛ yɛrɛ o de ye o i b'a sɔrɔ dɔ ka teli dɔ ka suma i y'a ye Bokar filɛ nin ye ale bɛ réfléchir kojugu o de kosɔn ko ni jamana sera k'i hakili to a la parce que an ka culture ale ko k'a kana sunɔgɔ a b'i miiri idée caman na pour que ka mɔgɔw bɔ ɲɛnafin na parce que ni jamana y'a hakili to a la ale bɛ yen voilà an fana bɛ dɔ sɔrɔ nin nɔfɛ a ko komi n'i ko karisa commandé k'a ka sa n'e n'a si gunnen bɛ ɲɔgɔn na n'a sara i bɛ sa dɛ o de toujours ne bɛ hɛrɛ souhaiter ni mɔgɔw ye peut-être n'ala ye hɛrɛ kɛ karisa ye i bɛ sɔn n'i garisɛgɛ gunnen bala i fana bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen amina yarabi Mifa production Jabaranin lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw an b'a fɔ a ye halisa k'aw ka émission mandi de don bi ta turu bɛ jɔn na o de ye Isa Naloma ye Isa Naloma donc aw ka baara in kɔnɔna na est-ce que ɲɔgɔlɔnbɔ in yɛrɛ kɔnɔna na i delila ka jɔnjɔ dɔ sɔrɔ a kɔnɔna na Mali tɔgɔ la wa o diyara n ye ɲɔgɔlɔnbɔ in kɔnɔna na a daminɛ fɔ ka se bi ma n ye ina kɛ ka IUT kɛ n tilalen n ye filimu caman tourné n bɛ spectacle n y'olu daminɛ salon n ye spectacle dɔ kɛ musow sago ɲinan n bɛna segin ka spectacle wɛrɛ kɛ muso salon ta kɛra one man show ye wala o bɛɛ bɛ musow kan mais ɲinan ta ye musow sago ye 30% jamana ma jɔnjɔn di yan dɛ
ben kan kɔrɔta n'a kuma ye a ka di n ye o k'a di yan an n'u ye n wele sisan sisan n bɛ taa minɛ parce que n tɛ boli a nɔfɛ n'u y'a di yan n b'a mérité n'u taara n ka filimuw ɲini k'a ye u b'a ye n ye baara kɛ mɔgɔ min sera ka lalomaw ladege ka sɔrɔ laloma tɛ jɔnjɔn kan ka d'a ma jamana ka jɔnjɔn di yan n'u y'a di yan ɲɛnama a ka di n ye ne t'aw forcer ne sara fɛnɛ n'u y'a di yan fɛnɛ n somɔgɔw b'a bénéficier ne t'u forcer peut-être u hakili de man ye ou bien ma ko f'u ye mais ni jamana ye hakili to n'a ka jɔnjɔn di yan a bɛ di yan ye sani ka jɛgɛ jalan kɛ ka su fifa n'i y'a tobi k'a di a ɲɛnɛma ma a bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la jamana responsable jamana ɲɛmɔgɔw n'a ye jɔnjɔn di Isa Naloma ma a ka di n ye bari n b'a mérité n'a ye jɔnjɔn di yan parce que n da tɛ jamana bɛ se ka tɔɔrɔ ni kuma o kuma ye ne da t'a la jamana bɛ lagosi ni kuma o kuma ye ne da t'a la jamana bɛ nɛni ni kuma o kuma ye ne da t'a la c'est ne ka o éducation tɛ n permettre minnu bɛ ne bolo n'o ye Bɔkari Sidibe ni Yiriba ninnu ye olu de bɛ kangari d'anw ye fɛn fɛn bɛ jamana lagosi an kana o sen ɲa la an mansaw bɛ ten olu de b'a fɔ fɛn fɛn bɛ jamana dɔgɔya aw kana o sen don a la wa fɛn fɛn bɛ jamana kɔrɔta ka jamana lataa ɲɛ ka jamana bila sira ɲuman kan ne sen b'o de la ni jamana ye jɔnjɔn di a bɛ di an ye ne kɔni bɛ n da fili n'a ye n ka kuma lase président ma a bɛ di an ye jamana n'a ye jɔnjɔn di a bɛ di an ye wa an b'a minɛ ni bolo fila ye Ala ka jamana hakili to i la amina rabi d'accord Isa faamuyaliba sɔrɔl'o la d'accord Isa i ka projet ye jumɛn ni jumɛn ye don n'a nataw la projet min bɛ n bolo i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n bɛna le spectacle la le 18 mars a bɛ bɛn samedi ma n bɛna kɛ palais de la culture la o ka sanfɛ salle min bɛ n'o ye 200 places n'Ala sɔnna ma n bɛna kɛ yen n bɛna taa musow ka kɛlɛ de la ka taa musow fɔ k'u kɔrɔta ka musow fɔ k'u diya di mɔgɔw ye o projet kɔnɔna na balimaya ka di ne b'o de fɔ mɔgɔw ye a ka ɲɔgɔn minɛ balimaya la balimaya Ala de y'aw ci ɲɔgɔn ma i y'a ye n'aw m'aw ka balimaya diya dɔrɔn a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye a banna dɛ ne yɛrɛ ka parrain n'o ye Bala Sakɔ ye n'o b'a wele ko Papo ale bɛ fourrage de kɛ ale kɛra parrain a ko k'a bɛ kɛ parrain ye a ko Isa ni mɔgɔ wɛrɛ y'i dɛmɛ cogo o cogo n'anw ma yala anw ɲugun b'an yɛrɛ minɛ o diyara ne ye balimaya la o ye balimaya o ye kanu ka baara ye Maman Sakɔ n'o y'a dɔgɔmuso ye maman yɛrɛ bɛ ka Bala chauffer kosɛbɛ ko fo ka t-shirt bɔ t-shirt min bɛ se ka feere spectacle in kɔnɔna na ka Isa Naloma photo k'a kan ka tila k'a sɛbɛn le 18 mars spectacle musow sago 30%. T-shirt in k'a fɔ Kulubalilakaw ye ani filaw ye ko t-shirt in tɛ ka di mɔgɔ ma fu dɛ t-shirt in ye 3000 francs de parce que ne yɛrɛ y'a dilan 2000 francs 1000 francs tɔnɔ mama ko ten o bɛɛ bɛ tila ka taa fara spectacle wari kan parce que n bɛ salle sara n bɛ comédien minnu wele ka na olu bɛ dɔ dɔn d'u ma prix tɛ ne n'u cɛ i bɛ hôtesse minnu wele i bɛ dɔɔni dɔɔni d'olu ma i y'a ye a tɔni mana to min ye artiste yɛrɛ b'a dɛmɛ n'o ye ko k'a yira o la ko t-shirt bɔra lakɔsilama fɛnɛ bɛ yen nɔ an y'o kelen k'a la mais 3000 francs don k'a yira bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ min mago b'a la ni ye Isa Naloma yɛrɛ wele n ka numéro bɛ yen 75 11 76 24 walima i bɛ Maman Sakɔ wele mais ni ye ne wele n bɛ Maman Sakɔ ka numéro d'i ma komi n t'o dɔn kunfɛ n'Ala sɔnna ma ok faamuyaliba sɔrɔl'o la ayiwa Mifa production kanubagaw ale ni Isa Naloma kanubagaw weleweleda ka dɔ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ si kana to kɔ nin spectacle in na an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i kɔ kɔnɔkulu an ka taa an yɛrɛ kungo la parce que nin ye faso ko de Isa ko k'ale bɛ jamana ko de la jamana ko o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka ko ye an ka bɔ i ko kɔnɔkulu n'Ala ni kira jɛnana le 18 mars musow sago 30% 30% animatrice mɔgɔ salle kɔnɔ ye dɛ n'Ala ni kira jɛnana Ala k'a dɔ yira an na sini kɛnɛya la yarabiyama o ko tigi n'a tigi b'a tigi manga jamɔgɔlu manga ale ko tigi n'a tigi b'a tigi manga musolu a tɛ tɛgɛrɛ fɔ Isa Naloma ko ale le 18 ko bɛ komi an ka émission min ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma Isa yɛrɛ bɛ se ka duwawu jumɛn sɔrɔ ka kɛ i n'a fɔ an ka jamana barikalenba in ye ani ladilikan min b'i bolo halisa k'a lase maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ duwawu kɛ jamana ye n bɛ duwawu kɛ président ye Asimu Goyita
yara biyama ani dusukolo min nana jamana ko in na k'a bɛ jamana in dɛmɛ hali bi ala ka jamana in dɛmɛli se di a ma amina yarabi kungɔ bɛ jamana na hali bi ala ka maliyɛn bɛɛ kɔnɔbara fa i b'a fɔ ko ne Isa Naloma ta falen bɛ cogo min na amina yarabi ala ka fitinɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ amina ala ka balawu bɔ an ka jamana kɔnɔ amina ala ka bɛn na jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ amina yarabi ala ka basigi na jamana kɔnɔ amina ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn k'an sɔnbaga kɛ ala ye amina yarabi masa Jalaki Bali ale de bɛ se k'an dɛmɛ a tout moment a ka Mali dɛmɛ ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ amina yarabi a ka Mali dɛmɛ ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ amina n'o kɛra maliyɛn bɛɛ bɛ lafiya n'o kɛra anw comédiens bɛ lafiya n'o kɛra Isa Naloma yɛrɛ bɛ lafiya o de tun ka duwawu ye ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ yarabi ala ka nin bɛɛ lakalishi d'an ma amina yarabi d'accord Isa ka folikan laban b'i bolo k'a lase i kanubaga bɛɛ lajɛlen ma nka ɲani i ko folikan laban kɛ yala est-ce que page dɔ b'i bolo i tɔgɔ la wa parce que a bɛ b'a fɔ an ye cɛtiri caman tɔgɔ fɔ yan nɔ bon an b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ka Isa ka cɛtiri dɔn o ye Isa Naloma de mais a bɛ se ka kɛ cɛtiri tɔ minnu bɛ yen nɔ an ka se ka olu fana sɔrɔ k'olu lajɛ page dɔ b'i bolo a kama ne balimamuso o diyara n ye ne tun ye page bɛ ne bolo mais ni diɲɛlatigɛ ko ye fɛn dɔ ye n'ala min n'i dɛmɛbaga jɔnjɔn bɛɛ i bɛ mɛn tɔrɔku la ne bɛ se k'a fɔ aw yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ n'o ye Bayi min fa production élément dɔ don ɲuman ka ɲi parce que ne ye ba dɔn sira min fɛ m'a dɔn sira jugu fɛ a don n ye n ka bana yala a ko k'a fura b'a bolo n ka page bɛ yen n ka YouTube bɛ yen mais n ka page labalolen tɛ n ka YouTube labalolen tɛ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ Isa Naloma ka fanu hali ne ka fani tɛ minnu hali ne man di minnu ye n bɛ n da de ma suɲɛ k'a fɔ a ye n dɛmɛ aw ka n ka page labalo aw ka n ka YouTube labalo o fana bɛ se ka kɛ n balo sira dɔ ye k'a sɔrɔ n ma suɲɛli kɛ n ma drogue ta n ma nenni kɛ n'a ye n dɛmɛ n ka page ko la kɔfɛ Ba yɛrɛ bɛ n ka page bila parce que ne yɛrɛ tellement ne t'o fɛn ninnu maîtriser n t'a tɔgɔ dɔn mais ni Isa Naloma kɔni don Isa Naloma officiel peut-être n t'a dɔn ni min yɛrɛ b'a la Ba k'a bɛ tila ka bila Isa Naloma officiel peut-être n ka page n'aw donn'o kɔrɔ a bɛ Facebook sanfɛ a bɛ YouTube sanfɛ n'Ala sɔnna an bɛɛ bɛna taa Isa Naloma ɲini ka se ka cɛtiri tɔ minnu bɛ k'olu filɛ donc folikan laban b'i bolo k'a lase i kanubaga bɛɛ lajɛlen ma n bɛ kanubaga bɛɛ fo n bɛ ne yɛrɛ Isa n bɛ kanubaga bɛɛ fo parce que ne ka di bɛɛ ye walayi mais n bɛ point kɛ minnu kunna yɛrɛ o ye denmisɛnninw ye ni denmansaw yɛrɛ tulo bɛ n na denmansa min b'i jɔ Isa ye ko ka di ne don Isa ko ka di ne don dan t'o la ni ne ma dɛsɛ spectacle n bɛna to ka o ka kɛ wula fɛ de pour que denmisɛnninw de ka taa don ka tila k'a sɔngɔ jigin denmisɛnninw bɛ se ka don cogo min na parce que bɛɛ n'i ka fani de don fo artiste comédien caman k'o faamuya bɛɛ n'i ka fani de don n'i ka fani bɛnna denmisɛnninw ma i bɛ taa n'olu ka heure de mais n'i ka fani bɛnna mɔgɔkɔrɔbaw ma i bɛ taa n'olu fana ka heure mais n'i m'o faamuya dɔrɔn n ka guichet ma fɛrɛ mais n ka guichet ma fɛrɛ tuma dɔ i yɛrɛ sen b'a la n bɛ denmisɛnninw fo k'u baw fo k'u faw fo ne bɛ n jatigi bɛɛ lajɛlen fo parce que comédien anw fana ye jatigi ɲini daminɛ o an bɛ kɔɲɔ kɛ sisan n'a ganna dɛ n ka m'an jatigiw wele n jatigiw ka ca ni ne ye n jatigiw tɔgɔ fɔli daminɛ yan sa kelen bɛ n wele ko n ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ o bɛ dimi mais n bɛ n jatigi bɛɛ lajɛlen fo n jatigi fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n bɛ minnu ka kɔɲɔ n'u ka denbafɔliw kɛ foli ye bɛɛ lajɛlen ta ye n tɛna point kɛ mɔgɔ tɔgɔ kunna dɛ n'i ye point kɛ mɔgɔ tɔgɔ kunna dɔrɔn parti pris ne tɛn'o kɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo d'accord Isa an tɛ se ka wuli nin togonin in na ten dɛ parce que an y'o de fɔ sisan nɔ ko Isa ye ɲɔgɔnlɔbɔla ye mais an y'a ye k'a fɔ Isa bɛ ka don musique canal kɔnɔna na Isa ka musique kura min bilala i bɛ se k'o dɔɔni da an ye kana na fɔlɔ bilen yan dɛ ko ne de musique da ko numbo ka di parce que ne ye réfléchir peut-être mɔgɔw ko dɔw ko ko o mu dɔnkili ye i b'a dɔn ko bɛɛ ye numbo nɛnɛ yan n'i kɔni ye denmisɛnninya kɛ kɔni y'a nɛnɛ mais ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ
Oh, tɛ numbo kadi akadi numbo kadi denmisɛnninya la bɛ numbo nɛnɛ akadi numbo kadi akadi anima dirisiya nɛnɛ isanaloma ma nɛnɛ dɛ numbo kadi akadi kikiriki isanaloma kikiriki isanaloma kikiriki isanaloma o fana digira dɔ la o ka sa d'accord Mifa production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw an b'a fɔ a ye ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na an bɛ foli belebeleba di an ka caméraman yɛrɛ ma n'o ye Yusuf Muktar Tarawele ko foli belebeleba y'a ta ani Mifa production baarakɛla bɛɛ lajɛlen Isa an ka foli belebeleba b'i yɛrɛ i y'an ka wele jaabi a diyara an ye kosɛbɛ halisa Ala ka dɛmɛ kɛ yarabi Ala ka faso kɛ k'a dɔn an b'a fɔ o la a k'an bɛn waati wɛrɛ